Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baman André. Koro mo no Ma fo ni tlef la ni wati. O kera? Ma fo ni djien. Kabi jumondo. Ama nyogonye. Nam. Wati do temena. Ami djien fana kono. Nam. No able ni bebse kafo. Bebse kafo. Ma fo bismillah ko bu chogodi. Bashitana. Bashitana. Amela tanu. Jamana na chogobe. Djien ka gele 600. Ngunata be ala bala kan deme. Nam. O ambi ala fu. Aywa. Tubarkalla. Baman André. Koro mo na fola. Ma koroba ko ni shebana do yetu le susulu kala to ko tu jitala ko ko hera bana ko londal. Oche. Ni sheba kele ka susulu kala tui. Ka tu jitala ko. Ka tu jitala ko. Koro wajira ko hera ti kolondala. Allah akbar. Asi ale kanga ta kolon koro. Ka doni nyom no mi bon. Ka tuulu dota. Nam. O ngani ale kele ko dabla ka tu jimino ko. Ablo koro wajira ko gele abe. Allah akbar. Ni kudo kele. Tasro kutu chugula ble. Ya fam beni yerodu. Moko donen do ni kudo ye. Ani yerodu ni keta do ye. O ni falen do ne olula chugo la. O basro ni kutu chugula ble. Ayo. O moko kan go lu jate mine. Misali ni fengay eflene 600 ebi ka dimala Nam. somo be suli kana nama imanga me kile amame kile fla amame do kun kile o kuma do mo bo yere nyiniga koro wajira ka foko kodo tu chugula maka chugo Sikatola. ubedi Ogoni. parce que delendo ga muke itego ke oteche Nam. o feno bi balika kosugu ke o femme balika ke o de baso ko kotu chugula bile Sikatola. o moya yodi Ayo. o de ka foko ni she ka bo jitalo ko ka tu ngafo ka tu jitalo ko ninga bonyo sujoro ko wajira ka foko kotu chugula bile Tubarkalla. Baman na ba ku jeri muye ko kolondala ko ni jifle bira kolongono ko fo jure ni juru bine kolon ko juru wara sunati bo. o chena bile ni kodo chena ko re de ba fere wore de ba nyina bo ni fere do chena fere wore de ba ko nyina bo Allah akbar. ji juru fle fere mi ba tu biska ji soro ko bo kolongono Nam. o no fere chena do ibna ni fere wore de Nam. wasaka koblo nola Sikatola. o koro waja ka foko mo ya kuno wala nambe tabulu la Nam. dans un cliente ka afoko ni nchuga cliente atinyene bo akili langa falen do lula ble Sikatola. ka tuka ko kechu chaya Nam. ka fero chaya Nam. ni fero chara aka chala fe iti kabarati jo Ayo. o ngani ebe jibola kolongo ni jurfle wona table kele meblo ko no bina kolongo itna jisro ble de Ouais. ho abitine Tubarkalla. Bismillah biya mi do nyumena. bien dene utugalo klimka ani konontondo samba fla ni mukani fla Nam. o fasiri bawo sebene ke fasiri gafo kono amna la je frete fulo kuma wado ka sega ulu nyefo mo e famali ka sega solo ko do lable Tubarkalla. Aywa amba damene ni l'indicateur de renouveau mun se belanda kono bi. ala sementia ka fo kangaba strala ko sraba kasaro kara ma sheki satai Iye. ma biduru kulu jugna ablandan Achara. o mi fana bi ami do kala ga hine ba ma tola Amin ya rabbi. ko fesa kakini jatemina yi indicateur mu ke Nam. o ko kolwa kale che binani ani kononton kala halawla kusika fomu kuma musina o ko baro talaka bo unola Nam. iba ye fana ka fo ko siga fo hore do ko na damna bi ka nyasi article 39 no ye la ko kram ko ka sharia kuma sida bisa wana kononton alla wala liku O ni la lisan. o ko ko sina ko kuma na damna bi Nam. o kajulo o ko shimi ntondo kele no ka chini damne no ka mogo ka koru sebe ko ba chen o ko o kebe ka do kusube kor senela
oko somaje kɔnɔna na oko baarakɛla dɔw diminen don k'a sababu jɔnjɔn yɛrɛ ye mun ye indicateur mɔgɔ kelen ko nɛn don a kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko maa dɔw k'olu minnu ye logement sociaux sɔrɔ type F4 oko olu kɔni tɛ a mɔgɔ dɔw bɛ so ninnu kɔnɔ k'a sɔrɔ ni olu man ka don a kɔnɔ ko kolo min bɛ wele ko CDDL olu y'a ɲini dɔrɔn k'a fɔ minnu bɛ so ninnu kɔnɔ n'u n'a man kan ka bɔ a la ko k'u labɔ o kɔni ka to sogoli ta tɛ a kɔni a ka gɛlɛn o kuma ka ca sa dɛ l'essor faso ka fasiri ale ye mun fɔ Gawo o ko an ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko chef d'état-major général des armées o ko ale taara Barkani tun bɛ daga yɔrɔ min na ka t'i ɲɛ da o yɔrɔ ninnu kan k'u lajɛ samiya in na i b'a dɔn ni kalan bara ko denmisɛnninw kalandenw b'u ɲɛsin baaradegew ma ani dɔw bɛ jagomisɛnninw kɛ ko o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw ka kalanta baaraw la sabula ko caman bɛ kɛ sababu ye ka masaw dɛmɛ kalanta musakaw bɔli la sɔrɔ mɔgɔ kelen don ka laseli dɔ kɛ a ko kan camancɛ fanga sɛbɛrɛma donni siratigɛ la o ko forçat civile olu ni arema o k'olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u bɛna jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ CHAN min bɛna tan sanba 2023 in na o ko a waralalu hukumu kɔnɔ samata se o k'olu kɔni ye seba ɲuman sɔrɔ l'indépendant ale ko di a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bamanciw yera u camanba nara mara kɔnɔ o ko u bɛ motow kan ani mobili dɔw kɔnɔ o k'a kira u yera murujan wɔlɔkɔrɔ ani fo ta se tula yɔrɔ kofɔlen ninnu ma ko kun tali kɛ lasɔmini laseli don o ka ɲɛsin jamana marabagaw ma o kɔfɛ Menaka ko bamanciw yɛrɛ dama karila ɲɔgɔn na yen nɔ ma ka ca maa 10 ye k'olu kɔni fara u ka kulu min bɛ wele ko État islamique kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ kɔɔri n k'a fɔ an ka sanu ani don jukɔrɔ nafolo olu bɔli n'u baarali cakɛda min sigira an ka jamana kɔnɔ yan nɔ o kɔfɛ Fermali ale y'a ɲini k'a fɔ ko min bɛ wele ko réserve d'or n'o ye an ka sanu bilankɔrɔ ye ko k'o baara daminɛ teliya la o kɔfɛ sa min bɛ kangaba siraban kasara min kɛra yen nɔ ko a kɛra Badugu joliba de sira la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa 8 tora ko dafɛ ka sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko Alimaɲi kɛlɛcɛw tali ko kuma fɔra a bɛ waati dɔɔni bɔ nka ko nin waati laban ninnu na kɔni ko kɛmɛ jate a yira k'a fɔ ko olu bɛ baara la Gawo wasa ka se ka Gawo pankuruni kɛnɛ lakana cogo min na la sentinelle ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko Salimane de Bamako ɲɛmɔgɔ kura n'o ye Sam ye Sam Jɛma ale layidu minnu ta wasa ka se ka tɔn bɔ gɛlɛya kɔnɔ o ko a kɛmɛ ka olu dɔw ɲɛfɔ sentinelle mɔgɔw ye o kɔfɛ sa ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko gɔrijigɛniya cɛw ni cɛw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ musow ni musow ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko Mali kɔnɔ minnu b'a fɛ wala minnu t'a fɛ o ko kiiritigɛlaw ka minisiri Mahamudu Kasuge k'ale kɔni y'a ko jalatigɛ ka ban o ko fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛna tigɛ a ko siratigɛ la sariya ko bolo kan commune de mairie la u ka musaka ko ɲɛma n'o ye chef service financier et perception ye o ko ale jalakilen don k'a fɔ ko sefa wari miliyɔn 168 o ko a kɛmɛ sababu ye ka o ŋanamu a bila ye a kɛlen bɛɛ o cayara sa dɛ le malien fasoden a sɛmɛntiya k'a fɔ ko colonel Abdulaye Mayiga sugandili min kɛra ka faga ɲɛmaaya jɔyɔrɔ fa o k'u jara politiki tɔw jɛ kosɛbɛ min bɛ Agib Buware ko fɔ ale CNDH ɲɛmɔgɔba ye k'a tari ɲɛda Kɔrɔwari kɛlɛcɛ 49 ninnu kan a sɛmɛntiya k'a fɔ ko adamadenw ka hakɛw lafasali o k'u ye bɛɛ lajɛlen kungo de ye Abdulaye o kɔfɛ kulu min kan ka kalataw baara ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ye SG ye o ko maa minnu sugandira Haut Conseil islamique du Mali kɔnɔ o ko tirage sen fɛ Abdulaye ko jama fanba banna o mɔgɔ kofɔlen ninnu na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ u lahala kelen ninnu kɔnɔna na modèle Mali ni olu ye kulu minnu
mbala ka kalata ko jatemine ni démocratie la walali wa ni jamana mara bo fe ka fo ku ka fere bala jireke asan batu bala jiri hamna ko bisata bala chugumina kalata ko nyina bo chagada sigilla singa ani jama famba ka se ka jeni a barawi les échos wili ko kalata ko nyina bo chagada se moko sugandili barab balaka ken tiraji ko do bala ko kan son ko ajira kula onga ko afoko moko afien uluka jatela ka fiente ministry able maigai ngako afien be malade konnana mi jatemna na politique ton ni fala nga kulwaro kono association sabula kulere ma be akan o kunu ma be akan o ko fere wa kele min bala ko de ni manga bomina ble o ko fe ko anga dugu na fulu fere mun mala ka tige jamana marabo fe waso ka kantai an ku barake ko yala ko sanu na mana malide ya sawa o ni ngani tomi be ablandan challenger da sementia ko Cheikh Bougadar Traoré ni ali politique tombe wule ko ka o nyam ko bado Musa Traoré dengedo a sementia ka fo ko mo kanga mi famode ka fo ko anti jamana kono jamana mi kuluka gelese sa fo abe fere jonjon tike fere jonjon mono me ke sababu ka baraw basilon di chifuma ani ka se ka jamana lakana ani ka fere woro ke mun batu am se ka bo an wala chugo ta ka jamana du bulufon lakana ani ka jiga nyumanye mi ma tum go woro beska naka o kana fo la baran ka jamana kono chugo mina o ko mo kan o tabulu fam ko ngana mun yurugu ko strategela o ki bay ka fo ko mo do ko ni tega dara ulu kan la kan sa wati ba fe ko kulum be wule ko SEG ulu de wul ka joke sendashi nyom ko ba agi boare o ko ale kon ya sementia ka fo ko jamana mi ni belajile ka hake la kan nendo akono o ko belajile ka hanga wuli ke jo ka daudi kan ka jonya walin kele ka bo an ka jamana kon so on dana ko fon tele ko woni able atubarkallah ambo mine ka da klegena itna wala ka di mama am glagan ne do ko mon ba tente ka muguna nyenye bonona ne la sonam ngotewa manandre bi ambe utukalola atle muga ani kononto asamba fla ani muga ani fla le côté le atewa utukalo atle muga ani kononto asamba muga ani ta ani kononto fla kera mumbe farikolo nyeneje namba fla tani kononto 2019 malien toko dobe atoko hamani nyang amanyang kato aka farafina FIBA Afrique nyamaya ko ale de be basket kola farafina be atle afana ni be nyamale de ale o jarala aya kamba ba fe ka ke jinyere kuruka basket nyamaya a farafin to ko angelando ko te candidat unique ko cheboorate farafina la mba fo ka kambo parce que ede ba nyini andalen dule kasuru ka nyini to donc antima wore blael e kele ale na ka kan atme tobe kan voilà o misalia ka yira que ale ba ka barado sino farafina ka son kama kelen tan farafina atle a jamana bidru nani be yarana ko ma kelen bo kuma Afrique to kola akarola manga mabala candidat unique de l'Afrique. À Tallinn, Beijing, Chine. Jeudi 29 août. Kalata ka ale gagné mai. FIBA monde. Donc farafin ba fe gaira na uziera. Na we kangelen fo. Abo soko. Donc ambi watmina ale de bonye mai ala. Amanyang ni mo monta do malien do aborakai. Ancien ministre. De d'abord c'est un ancien homme d'affaires. Okorodo. Ancien ministre des Sports. Ancien président de la Fédération malienne de football. Kato la ministre. Basketball, oui, Kato Fédération malienne de Niamala. A ministre des Sports.
14 ministre des sports là akara FIBA Afrique nyemaye 14 FIBA Afrique nyemaye akara FIBA monde nyemaye au kera 29 août 2019 donc on a famu allez ma jigi follow abaka yelendro voilà awero na so ta dans ça mais au donc quel Bamako ya allez ma chinois ce même jeudi 29 août 2019 au bord du fleuve Niger au palais des congrès se tenait l'élection du président de la fédération malienne de football au dongle on a Mali fédération c'est dans la ligne Mouasso Kalata comme c'est là. Au Kalata, Massaba, Bavier, Mahmoud Touré son vrai nom, Salah Babi, Alassane Suleiman. Bavier, Kalata Kera, allez Kambi, Sabani Flasoro, Salah Babi Bissabazoro, Alassane Suleiman et Fouzoro. Donc, Mahmoud Edekera Fédération Niemay. Donc, allez de Niema Tananani, Moukara, Balantan. C'est fait. Allez, bala halibi. Donc, il va falloir flâner le gâteau au kati au kan yoro takana. Ok, Bavier. Ani Amanyang. Nous comme gâteau tié. Au bulanta, n'ta di kana kledula. Sans flâner anniversaire de billet ça dit. Voilà. Savana. Sans Savana anniversaire de billet. Voilà. Sans Savana anniversaire de billet. Mais la fédération malienne de football. Allez inclure mon siglendo le 3 février 1960. Asira depuis Wati. Depuis Wati. Allez couler. Voilà. Donc allez créer l'endo. Donc club ni association Mumbe ou le Kouloula. Allez affilier à la CAF en 1960, à la FIFA en 1962, à la CAF en 1963. Entre la FIFA la CAF ni. Ah, il y a quoi simple à n'y essayer. Non, entre la FIFA la CAF ni. Entre la FIFA la en 62, entre la CAF la en 63. Président Folo, à Togo et Chokora Konate, 60-62, sans fla. À Flana, au Togo Mamadou Av, 60, allez, 68, 71. À Savana, Amadou Kane, 71-78. À Nanina, Cheikh Nasibi, 78-79. À Durna, Segou Soli Konanji, 78-82. 82-85, Seydou Cham. 85-88, Cheikh Oumar Diarra. 88-92, Ousmane Diarra. 92-2002, Amadou Diakité. 2002-2005, Tidjani Nyambele. 2005-2009, Salif Keita Domingo. 2009-2013, Hamadoun Kola Sissé. 2013-2017, Boubacar Baba Diarra. Kelekera, ministre de Nokola. Ayo Baba suspendu. Ayo Konor Bla 5 ans. FIFA Kantidjana. FIFA est Mali est de l'eau. Il y a femme. Mali, ministre est Baba de l'eau. FIFA ko ayi Mali est de l'eau. Ko politique donna. Balantana. Mali segnako. FIFA ko ni Konor bisigi. Ministre sigi. On ne va sigi. Konor est sigra. FIFA fait. Madame Daou. Fatmata Guindo Karanyemaye. Oui, élection organisée. Élection de Kera. Le 29 août. Bavier de Gagnana. Donc Bavier de Baby. À Boatimina. Voilà. Yentu me boloka foyi. Faut que Mohamed doke. Alaka nyama hakling mandi ani aman nyak bema. Amin ya Rabbi. Alaka jama tafanga duma. Amin ya Rabbi. Alaka tunu uka jama toka beala. Amin amin amin. Ote? Odo. Wasa farkulana jamu nunu bala ko nyenabo. Nam. Uluka ko sabatiloni. Amin ya Rabbi. Ba. Inche ni baraji. Ba. Kam sini nala sonama. Alaka sini irano. Le flash.